An filɛbaw an lafasabaw cɛw ni musow denmisɛnninw fara mɔgɔkɔrɔbaw kan aw ni ce joliba sugandili la lamɛnsow ani jafilɛsow cɛla aw ma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ani k'aw barika da a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka masalaw tala wele ale ka k'an jigi ye ka k'an sɛmɛ jiri ye an k'an kɔ sɛmɛ ale la ale min n'a sɔrɔ ale de b'a bɛɛ dɔn wa jɔn kɛlen kɔfɛ k'i sɛmɛ ala min na n'a sɔrɔ i tɛ nimisa n y'a fɔ n'i ma farati k'i sɛmɛ diɲɛ laban faamaw la faamaya min bɛ suma ka da tigiw ma ni m'i cogo dɔn n'o tɛ don min o jugulamɔgɔw b'i tereke u senkun na ni m'i cogo dɔn nafolotigi tanuni na don o don i nɛnkun na a bɛna ta ni nafolotigi ka nafolo banna don min a bɛna ta jugulamaw ni tinɛku n'i ma farati min bɛ tali kɛ karamɔgɔba dɔ nɔfɛ taama la ka tɔw buruja n'i n'o kɛlɛla don o don walima diɲɛ fɛn foyi t'i laban jɔfɛ bɛɛ ye dafɛn ye karamɔgɔkɛ in mana taa da don o don k'i to yan a jugulamaw na tile ka gɔngɔli tɔrɔ i kun masa min ka masaya ti ban n'a sɔrɔ n'a ti kɔrɔ an balimaw o de ye masalaw taala n'i y'i si kɛ ale tanuni na o de ka ɲi laban bɛ o de la barisabu nɛnku dusukun hakili ani hakilitigi an bɛɛ lajɛlen bɛ segin fɛn min ma o de ye alaw taala ye a ka kan jɔn k'i ka ɲɛnamaya kɛ ale de tɔnɔmadali la nimisa tɛ min na o kuma an bɛ alaw taala fo ka tanu ka barika da bi don jirali la anw na n'a y'a sɔrɔ ni ala tɛ nin bɛ bɛn jɔnni ma i ka nafolo di dɔ ma a ka laban ka bila i la i ka tɔgɔ di dɔ ma diɲɛ kɔnɔ a ka laban ka bila i la i ka hakaja jɔyɔrɔ di dɔ ma diɲɛ kɔnɔ o ka laban k'a ka jɔyɔrɔ kɛ ka e yɛrɛ k'i buruja nin bɛ bɛn jɔnni ma ni masalaw taala tɛ nka alaw taala e k'a lajɛ kɛ a ye jɔyɔrɔ di cɛ joli ma o ye jɔyɔrɔ in ta ka tila ka alaw taala yɛrɛ ka a dɔgɔya ni a ye a ye nafolo di cɛ joli ma dugukolo sanfɛ a n'u labana k'alaw taala tɛnɛma ko kɛ ni a ye u ye tɔgɔ di cɛ joli ma n'a y'a sɔrɔ u y'u to a tɔgɔ birifini kɔrɔ an balimaw a karamɔgɔya dumanbaw kɔrɔ ka laban ka alaw taala hakaja ka a tɛnɛma ko caman kɛ nin bɛ ku ala kelen de fɛ n'i ye nin kɛ diɲɛ masaw la o jaabi bɛ min ya e b'o dɔn ne b'o dɔn nka alaw taala bɛ muɲu ka sabali fɔ donna an bɛɛ lajɛlen ka se bi ba k'an siri ka taa an da ale ɲɛkɔrɔ siri ko saba ani kankɔrɔ meleke o dɔw b'a sɔrɔ se t'i ye bilen i ka mobili dakabana i bɛ bɔ o kɔnɔ suta mobili terejugu finma kɔrɔbiyari ko de i bɛ don o de kɔnɔ k'i siri kɔli ka t'i da bɛɛ lajɛlen bɛ kuma na nka e kumakan t'a la o kuma an bɛ bɔgɔ laban k'i ka teliya ka na so o kuma anw mototigi sen telimaw anw bɛ sɔrɔ ka kurusi kɛ kaburu don ni so cɛ i ka ko banna o kuma karamɔgɔ telimaw duwawu laban bɛ di olu ma k'olu k'an labila teliya la ni duwawu kuntala yɛrɛ janyana kow ka ca an bɛ taa an sen n'a tɔ b'i n'i ka alaw tala cɛ ala k'o don jira an na hɛrɛ la nka maa ti kisi i yɛrɛ bakun kɔ aw bisimila sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn bi ko n ka olu lase aw ma nka ala kumabaw ye nin ye u y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ an balimaw anw ni kɔdi Konowari jamana ni ɲɔgɔn cɛ la u ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ kɛlɛcɛw ni kɛlɛcɛkɔrɔw olu ka baaraw koɲɛw ɲɛnabɔli ma faransikaw olu fɛ yen nɔ sigi belebeleba dɔ bɛ sen n'a ye a y'i kanabɔ k'a jira k'a fɔ n'ala sɔnna olu bolo fila jan bɛ lakana kɛlɛli bonda kama ka ɲɛsin mali ma ani min bɛ tali kɛ burkina faso yaasa u ka se ka kɛrɛkɛrɛdaw jamana dondaw ka se ka olu lakana don nataw la sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛn a kuma na mali dugujukɔrɔfɛnw ani ka taa se an ka nafolomugu min n'a y'a sɔrɔ an balimaw n'a bɛ sɔrɔ n'a bɛ don hakaja an balimaw jamana yɛrɛ ka sagonaba sira belebelebaw fɛ kɛmɛsara o kɛmɛsara ko caman sɔrɔ la san 2024 ka na se hakaja an bɛ don min i n'a fɔ bi nin kɛra kumanasigi ye barolasigi min n'a sɔrɔ a nisɔndiya bonyana kosɛbɛ barisabu kuma caman mɛnna kɔnɔ minnu n'a sɔrɔ o ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛn a la Air France a ko ale bɛna a ka datugu ka bɔ mali jamana kɔnɔna na n'ala sɔnna a ma min bɛ tali kɛ nin kalo tile 30 nata la Air France ko ka da lahalaw ka an balima ko ale ni kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye ka mali to yen baara ɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ san 10 sigiyɔrɔma caman kɔfɛ nin ye maa caman dabali ban sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye caman sɛbɛn a la n'aw sɔnna ka to aw sigiyɔrɔ la ka to ɲɛma dale ani kuloma dale ne bɛ caman yɛrɛ ɲini ka fara ninnu kan yanni waati ka minɛ aw bisimila. an balimaw a bɛna ta aw ni ɲantuma aw ma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ni ce aw bisimila aw ni ɲantuma a bɛna ta an balimaw bamananw ko ten a ma tigɛ da o da la ko fɛn tɛ dugu fatɔkɛ ba bolo
nga ka dunan welele ko ka na ka baro kɛ n'ala y'i ci ka tɛgɛ da o ɲɛ kan fatɔkɛ in na su ban a b'i ka da la wa n'a y'i sɔrɔ a bɛ bere da i kun kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ ne bolokɔrɔ teliya la n bolo ɲɛ fɔlɔ an balimaw a tɔgɔ de ko challenge jamana faama kɔrɔlen dɔ bɛ yen nɔ an balimaw hakaja n'a bɛ wele ko alifa umaru konare an balimaw a y'i bolo sin yɔrɔ min ko tile bɔra ye dɛ ni maa min ye kolokurun fililen ɲamanton sanfɛ da la k'a ye don dɔ natimiya ka kɔrɔ kɛlɛ de la ka kɛ kolokurun in nɔfɛ ka tɛmɛ a kuma cayara nka don bɛɛ n'a tile duman don min bɛ tali kɛ alifa umaru konare la a ye kuma ninnu fɔ ka janya bila ko tɛ nka maakɔrɔ kuma don an balimaw surukubo don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛya ka taa fɛ sɛbɛnnikɛla a ye tamasire di hakilijigi dɔ a y'o kɛ min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana faama kɔrɔlen don n'aw hakili b'a la Laurent Gbagbo a ka fanga waati don o don tɛ bi ye o an balimaw masa bɛɛ n'a tile tɛ wa Laurent Gbagbo ka fanga tile don sigi belebeleba dɔ tun bɛ sen na o don nama kama Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ bɛɛ ni keleya farafinna ka fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kɛnɛ salenba kan kɛnɛ dira o don Mali faamaya tun bɛ cɛ min bolo n y'a fɔ alifa umaru konare nin kɛra san 2001 waati 2001 an balimaw kalankɛlabaw olu b'a fɔ ten o don kuma dira nin jɛ kumaba in ma alifa umaru konare a y'i da don farafinna ka bɛɛya la a y'i da don farafinna ka kelenya la kɛlɛjuguw bɛ se ka don farafinna kɔnɔna na cogo di n'a nana ko n'a nana hakilitigiw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ a bɛ bɔ cogo di an balimaw hakaja o kɛcogo ɲuman a y'i da don o la a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ dɔ kɛ marifa o bɛ kɛ ka yɔrɔ dɔw kɛlɛw ɲɛnabɔ o dɔ ye nanzarala olu kɔni ma futini ɲɔgɔn kɔrɔ olu bɛ takuru de bɔ o pɔsi kɔnɔ min bɛ tali kɛ nɛgɛden la u b'a banba u ni ɲɔgɔn cɛ marifakisɛ o ye olu ka hakaja olu ka kɛlɛ banni sababuya ye nka n'i nana anw fɛ farafinna yan anw ka kɛlɛ caman banna an balima furugufurugu caman nɔgɔyara anw ni ɲɔgɔn cɛ ka da sigiɲɔgɔnya balimaya terisira furusira ani hakaja ne ka maa ye karisa ye an balimaw o siraw de fiɲɛ ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ marifaci ɲɔgɔnna kan ka tɛmɛ kɔlɔlɔ yɛrɛw kan hakaja jagoya fanga bilen o donna yɔrɔ o yɔrɔ la a ko ale jɔrɔlen don dɛ barisabu farafinna bɛ k'a ka taabolo kɔrɔw bɛɛ lajɛlen bila kelen kelen an balimaw ni ka t'i gulo nanzara jamanaw na mun na an balimaw kow fincogo ye kelen u manamana cogo tɛ kelen ye farafinna anw bɛ min ɲɛdɔn o ye kɔrɔ ni dɔgɔya ye sigi ka kuma koto ɲɔgɔn ta la kɔrɔkɛ k'i jan ka tɛgɛ da a dɔgɔnin ɲɛ ka ten ŋami dɔgɔnin ka nafolotigiya t'a kisi o ma an balimaw hakaja a ka jɔyɔrɔtigiya a ka setigiya t'a kisi o ma nin y'anw ka jamana taabolo ye nka n'i ye nanzara jamanaw ta k'a lajɛ ko bɛɛ lajɛlen ni a bila minɛ don nanzaraka minɛw bɛ min wele ko sariya dun nana anw ka balimaya sɔrɔ ye balimaya ka bon ni sariya ye anw fɛ yan somaya koto ɲɔgɔn tala ani ɲɔgɔn minɛ hakaja ani sigiɲɔgɔnya ba bɛ nin ko ninnu na kosɛbɛ anw fɛ yan ka tɛmɛ tubabuw kan n'an m'an cogo dɔn a bɛna ta walidonni de bɛ an kun ka yaala n'an m'an cogo dɔn walidonni n'o bi n'i bolo wali k'a bɛ f'i ɲɛna wa i man kan ka min mɛn o bɛ f'i tuloden ɲɛna o de y'a to alifa umaru konare ko nka ko a don nama kama an ka misaliya ta dɛ Sierra Leone an balimaw ka taa se Liberia an balimaw fo ka taa se o don nama kama Côte d'Ivoire jamana kɛlɛjugu kun kɛn bɛ ka zole da ninnu caman kɔnɔ a bɛ kuma in fɔ don min an balimaw balawu tasuma kun takuru hakaja takuru kun da don mɛ ni jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ka kuma surukubo don dɛ mun na an balimaw ko n'an m'an cogo dɔn takuru ninnu k'a na to mɛnɛni dɛ barisabu ale dan b'a la k'a fɔ n'an ma segin an cogoya kɔrɔ ma farafinna ni dɔ ma fara an ka futinɛw n'an ka furugufuruguw k'a foyi tɛ bɔ a la a ko bi o misaliya ye jumɛn ye an balimaw ni maa min ye anw ka jamana ta k'a lajɛ Burkina Faso Niger Libi an balimaw fo ka na se République démocratique du Congo Soudan an balimaw fo ka na se Somali ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya jugu kɔnɔ i n'a fɔ alifa umaru konare y'a fɔ o don nama kama cogo min fura ye jumɛn ye sa yɛlɛma kɛlɛminɛn sɔrɔbaliya don ni jamana kelen kelen bolo wa ayi dɛ doroninw sɔrɔla an bolo sɛri kɔnbaw sɔrɔla bɛridɛmuw sɔrɔla marifaw an tun bɛ fɛn o fɛn ye télévision na sa an balimaw n'an kun b'a ye hakaja filimu na n'u b'a dasi ɲɔgɔn na kɔmandow ni aramow ni ɲɔgɔn cɛ e ko o caman t'an yɛrɛw ka jamana bolo sa wa nka an balimaw alifa umaru konare ka kuma yɛlɛma a ma n'i jɔ wa e ko o y'anw ka kɛlɛ banni sababu ye wa bɛɛ lajɛlen kɔni y'o dɔn sa an balimaw k'o tɛ a sababu ɲuman ye sababu ɲuman ye jumɛn ye an bɔra kolo minnu na dɛ olu ye fura minnu bila an kɔrɔ n'olu ye taabolo ɲuman ye segi ka fɔ
n balima ye karisa ye furu bɛ ni karisa cɛ n k'a bonya k'a tɔpɔtɔ an balimaw hakaja fo ka taa se maninfinya duma ma farafina a ye min bɔ o kɔnɔ n'o kɛra tɔnɔ ye an balima ma deli k'o tɔnɔ sɔrɔ diɲɛnatigɛ fɛn foyi la o don Alifa Umaru Kunare ye kuma min fɔ bi ko tiɲɛ bɛ segin a ma dɛ hali n'a y'a sɔrɔ an balima kɔrɔ ka na man di a yɛrɛ kɔrɔnbɛ bi nka n'a ta o ta an balimaw ko maakɔrɔ kuma ye suruku bɔ ye kuma in bɛ fɔ don min ani bi ka jan nka ko kuma in bɛ ka tiɲɛtigiya don o don kunnafoni Challenger ka kuma don bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw ko ten ko ni maa min ni tulogere taara kungo kɔnɔ n'a bolila ka n'i jɔ dɛ ale m'a ye koyi a tulo de ye fɛn belebeleba dɔ na k'a mɛn o tuma n'i ma boli a nɔfɛ fɛn in ni sɛbɛ i jɔlen sɛbɛkɔrɔ dasi ye kunnafoni lase sɛbɛ dɔ bɛ ne bolokɔrɔ min tɔgɔ ko Suwari de Bamakɔ wuladani natɔ kɔnɔwari jamana kelen kan ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ la Zeyina na Burkina Faso n'o fara a kan Suwari de Bamakɔ ka ɲɛfɔ don sigi belebeleba dɔ an balimaw hakaja o bɛ sen na sigi min n'a sɔrɔ a b'a la ka kɛ Faransikaw olu fɛ yen nɔ Paris n'o y'u ka faaba ye sigi in bɛ ka kɛ yɔrɔ min ani yen yɛrɛ man ja ten kosɛbɛ Nouvelle Horizon ale fana ye caman dasi a kan a y'a jira k'a fɔ an balimaw hakaja nin kɛnɛ salen kan kuma belebeleba dɔ o bɛ da o kɔnɔ ye farafina ka ɲɛta farafina ka hakilisigi ani farafina bɛ se ka ɲɛma jɔ cogo min banbanciya kɛlɛ an balimaw hakaja o bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na cogo min marifatigi jɛkulu kɛmɛ ka solo da anw kan i n'a fɔ an balimaw duga bɔlen sogosi kɔni ka kungo bolo kɔnɔ Alahu Taala tɛ yen koyi sogo hakaja a dalen filɛ suruguba tɛ siran ala ɲɛ an balimaw o tuma bɔ an ɲɛsa an ka taa ni ɲɔgɔn ye o tuma nin kɛn bɛ marifatigi dɔw olu ka hakilina ye nka nin ko in na se ka to sen na cogo di a bɛna ta n y'a fɔ hadamaden ni i hinɛ donna maaninfinw na an balima ni maaninfinw ko i bɛ sa i bɛ se ka fasa nka n'i ba n'i yɛrɛ la don min e bɛ sa o don de o de y'a to sigi in hakaja farafin jamana caman bɛ sigi in kunna fura ɲuman bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na Alasani Daramani Ouattara ka jamana Konowari anw ni nin jamana ni ɲɔgɔn cɛ balimaya teri sira furu sira a ka ja kosɛbɛ o de y'a to u ka minisiri salenba dɔ b'a kɛnɛ kan min n'a sɔrɔ an balimaw o ye n yɛrɛ tɔgɔma Ibrahima an balimaw hakaja Monsieur Tene Ouattara do hakaja Alasani Daramani Ouattara an balimaw a ka ciden do kɛnɛ in kan ale de y'i dama suɲɛ k'a ɲɛfɔ nin kuma min ye nin ye lakana ko kuma min ye nin ye farafina ka kelenya hakaja an ka bɛn kan kelen na hakaja ka se ka an ka lakanaw kɛ ɲɔgɔn fɛ hakaja ko in tɛ se ka kɛ abada anw Konowarikaw fɛ fɔ jamana fila bɛ yen f'olu ka sen don ko in na jama kɔni y'i sigi ka cɛ in lajɛ sa o tuma nin cɛ kofɔlen Ibrahima Ndoma a b'a fɛ ka mun de fɔ dɛ a ko ayi ale t'a fɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ koyi a bɛna ta maa min sera i ka du la i ka du kɛrɛfɛ du n'o y'i sigi ɲɔgɔn ye n'olu ma se u ka du la i ka du hakaja a lakana o ye tɔkajɛ ye i ka du mara n'i sera a la cogo o cogo muso min bɛ taama ka na i muso nɔfɛ don o don n'i ma se hakaja o ka mara la an balima n'i m'i cogo dɔn a b'i muso ka mara tiɲɛ i bolo a b'i denw ka mara tiɲɛ a k'o ye jumɛn ye olu ma da don kuma in na cogo o cogo ni Burukina ta kɛnɛ kan Mali kuma ma fɔ o ɲɛna an balimaw k'olu ka kuma in ye tɔkajɛ ye mun na balimaya u ni Burukina bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la furu sira olu ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la wa sigi na sira fɛ sigiɲɔgɔnya dumanba de bɛ olu ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ kolonso ɲɔgɔn na min bɛ tali kɛ lakanako nasira fɛ sɔrɔ nasira fɛ hadamadenya yɛrɛ kolonso cogo la k'an bɛɛ lajɛlen don bɛ ɲɔgɔn na nin cɛ in ka nin kuma in hakaja o de y'a to a k'ale b'i bolo ja a balima fila nɔfɛ Mali jamana faama Mali hakaja a jamanatigi n'o bɛ tali kɛ an balimaw an ka faama fɔlɔ la Général d'armée Assimi Goïta a y'a ta tɔgɔ ma o kɔfɛ Burukina jamanatigi an balimaw a y'a ta tɔgɔ ma Ndoma Ibrahima Traoré an balimaw a y'a fana ta tɔgɔ ma a ko nin cɛ fila bi n'u farala ka sɔn an balimaw jango bɛ kulu min kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ AES la ka fara an balimaw Konowari kan u ka jɛ k'u ka hakilina talew ka a mɔrɔtɔ ɲɔgɔn fɛ ale dan b'a la don nataw la banbanjiw ka kulu o kulu bi a kɛra Hakimi ye sa o a kɛra alisilamɛya tɔgɔ bɛ minnu da o an balimaw hali ka taa se a zolendala yɔrɔw ma ko ale b'a dɔn k'u na tɛgɛ da u tɔ na ten ŋami nka a bɛna ta an balimaw hakaja nin kuma in kɔni a ɲɛdɔnbaw yɛrɛ t'a kɛnɛ kan bari sabu ale ye nin fɔ kɛnɛ min kan
AES cidenw kun tɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Burukina ani Mali la Niger olu ka ciden kun tɛ kɛnɛ ninnu kan nka a bɛ bila dakuru min da la a filɛ ka wele min da k'i bolo min jan ka ɲɛsin Burukina ni Mali ma yɛlɛma kuma in hakaja a na kɛ kuma fu ye wa walima a na ta bala wa a m'a tigɛ da o da la bɛnɲɔgɔnya kɔni sɔrɔli bi ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an balimaw hakaja o de ye kɛta ye bɛɛ lajɛlen ka kan ka ɲɛsin min ma olu kɔni n'an ko nɔ tɛ Burukina Niger ani Mali kɔni anw ye ko in da don kaban barisa kɛlɛcɛ 3000 bonyanko n'a ma caya ni o ye anw kɛmɛ k'an bolo fila fara ɲɔgɔn kan anw ka lakana ka se k'o sabati anw ka dugu kɛrɛkɛrɛdaw la frontières la a b'i n'a fɔ Konowari bɛ ɲini ka ɲɛbɔ anw ka baarakɛtaw de fɛ a b'i n'a fɔ Konowari bɛ ɲini ka anw ka kow de ye bi a bɛ ka yɛlɛ sanfɛ o tuma la a bɛ ɲini k'i gulo anw sen la sa anw ka tila ka yɛlɛ n'a fana ye nka anw ka jamana faamaw a bɛna ta u bɛna sɔn ko in ma wa yɛlɛma n'u bɛna sɔn u bɛna mun de dunda di Konowari ma u bɛna tigɛna k'a jumɛn fɔ a ɲɛna walima ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la u bɛna k'a jumɛn fɔ Konowari ye yaasa a ka se ka don kulu in kɔnɔ walima u n'a ka se ka jɛ ka baara kɛ min kɔni jɛlen don don gɛlɛnmanw caman tɛmɛna Mali ni Konowari ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛnenw la kumakan gɛlɛn caman o tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ nka a bɛna ta hadamadenya fana ye ka jɛ ko dɔw kɔ ka se ka maninfinya ka se k'a jidi maa k'i pan ko kunna ni ka maaya kɛ yɛlɛma Konowari bɛ ka na o sira de kan sa wa maa b'i yɛrɛ ɲininka kunnafoni Nouvelle Horizon Soir du Bamako ne y'u fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɛfɔ aw ɲɛna aw bonya b'a la. An balimaw a bɛna ta bamananw ko ten min n'i y'o bɛ baladen da baasi foyi t'a la i ni balaba ma ɲɔgɔn ye k'i bɛ taa sɔrɔ kuma kelen de b'a da kunnafoni lase sɛbɛn min n'a bɛ wele ko Soir du Bamako a y'a jira k'a fɔ nin jɛkulu belebeleba in kɔnɔ kuma don halisa AES kuma in kɔni a b'a la ka mɔnɔ barisabu an balima mɛ ɲinsogo nɔfɛ o tɛ miɲɛtɔ ko ye n'a y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛbɔ Mali ni Niger ni Burukina Faso fɛ doni de dara anw ka ɲɛmaaw kun sa barisabu hadamaden n'i kɛra hadamadenw sago ye kaban an balimaw tɔɔrɔya de dara e kun sa barisabu e tɛ lafiya bilen o de y'a to o jamana saba ɲɛmaaw y'o faamu ko ye Bamakɔ yan an balimaw kabi arabadon kununko sigi belebeleba o nun donnen bɛ k'o kolokolo anw fɛ Bamaɲare ya kuluba kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi an ka minisiri minnu bɛ yen nɔ ni jamana saba tɔgɔ la AES jamanaw an balimaw n'u ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana yɛrɛ cɛkow ɲɛnabɔli ma olu ɲɛsinnen bɛ ba Maliba ma n'Ala ye sini yɛrɛ yira an na juma nin kalo tile 19 a bɛna kɛ Bamaɲare yan sigi belebeleba in a bɛna kɛ sababu ye anw ka AES n y'a fɔ a minisiri minnu ɲɛsin bɛ an ka jamanaw ni jamana yɛrɛ cɛkow ɲɛnabɔli ma olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ anw fɛ Bamakɔ yan ka da don ko caman na yiriwa siraw banki kuma minnu sigili sen kan n'o bɛ hakilina na kɛlɛcɛw ka taabolo kuraw baara ɲɔgɔnya kunkilenna kura minnu an ka kan ka bɔ o sira fɛ kɔrɔlen minnu bolodala a bɛ kunkilenna jumɛn na yɛlɛma mun ka kan ka fara a kan yɛlɛma mun de ka kan ka bɔ a la yɛlɛma don nataw la an kan ka yɛlɛma jumɛn don an ka hakilina n'an ka fɛɛrɛ tataw la nin bɛɛ lajɛlen sigi kɛn bɛ ka nin kɔnɔ sini n'Ala sɔnna a ma ni minisiri ninnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ Bamaɲare yan ko in kunkilenna tan bɛ ka di Mali ma hali n'a sɔrɔ AES yɛrɛ tɔn ɲɛmɔgɔya bɛɛ lajɛlen bɛ Burkina Faso jamana bolo nka Mali jɔyɔrɔ ma dɔgɔya ko in na abada lezi barisabu AES yɛrɛ ka san sɔrɔ k'a bɔ nɔgɔ la ani a tɔgɔ ka diɲɛ minɛ e ko a ma kɛ Alahu Taala ka sababu kɔfɛ anw ka jamana faama ye wa gendarme Asimi Goyita Mali faama fɔlɔ min n'a sɔrɔ a ye cɛsiribaw kɛ o de y'a tɔ hali n'a sɔrɔ ko in kɔni a ɲɛmaya bɛ Burkina Faso bolo yɔrɔ bɛ yɔrɔ la Burkina Faso ko o yɔrɔ kunkilenna n'a a ɲɛmɔgɔya o ka ta ka to Mali bolo o de y'a tɔ sini juma nin kalo tile 19 sigi belebeleba in na kɛ Bamakɔ Bamaɲare yan o kow ka se k'olu fara ɲɔgɔn kan o sɛbɛnfura kow ni minisiriw ka hakilinaw o baaraw de bolodalen kun do kununko n'Ala sɔnna ma bi yɛrɛ alamisa u bɛna kuncɛ ni sɛbɛnfuraw ye laɲini minnu sini n'Ala sɔnna ma minisiriw bɛna u ka lajɛ kɛ o kan hakilinaw fana mana bɔ min kan o jaabiw bɛ ta ni ka taa se AES jamana faamaw ma don nataw la u ka sigiw bɛna boli sira minnu kɔnɔ kunnafoni Soir du Bamako Bamakɔ wuladani a fɔ b'a kun ye ale de ye bi aw bonya b'a la. An balimaw a bɛna ta bamananw ko ten ko n burankɛ tɛ bugɔ ɲɛna tiɲɛ kuma don maa sɛbɛ kuma ba nka cɛ tan jɔn bɛ e tɔnkɔrɔ cɛ tan jɔn bɛ i burankɛ tɔnkɔrɔ cɛ tan gansan olu bɛ ka yaala ko in ma ban fɔlɔ wa o don i burankɛ bɛ tereke dɛ kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ ne bolo kɔrɔ an balima min tɔgɔ ko Nouvelle Horizon ɲɛdan kura a y'a dasi a kan jɛkulu belebeleba dɔ bɛ yen nɔ
an balima n'u ka baara ɲɛsin bɛ jango an ka dugujukɔrɔ fɛnko an balima o nasira lariwele ma a nafolo ko wa o dɔrɔn tɛ n'u y'a lariwe an balima sɛgɛsɛgɛli bondaw b'a jira k'a fɔ a nafolo ko tunoma belebelema da o ka kan ka kɛ jango an ka baara bolodalenw ye minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ka taasirabaw ma ko in a kɛra tunɔba ye barisabu o hakilina minɛna ka bɔ sigika baro belebeleba dɔ la kununko min ɲɛnamayara ko in yɛrɛ a ɲɛmaw fɛ an balimaw ko in yɛrɛ a kɛra min bɛ tali kɛ madamu Urukiyatu a kɛra ale de yɛrɛ de ɲɛna min n'a sɔrɔ ale ye ministre des mines ye an ka dugujukɔrɔko minisiri o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen kundo kɛnɛ in kan min n'a sɔrɔ a y'ale nisɔndiya kosɛbɛ da donna kuma caman na dugujukɔrɔfɛnw u bɛ hakilina min kan u bɔcogo u tunɔmadacogo nafolo hakaja ani tunɔ minnu bɛ sɔrɔ a la u da donna o kelen kelen bɛɛ lajɛlen la u ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma 2023 hakilina min dara jamana faama fɛ général d'armée Asimi Goïta Mali faama fɔlɔ ka kunkilenna di hakilina ani taasira an balimaw bɛ tali kɛ an ka dugujukɔrɔfɛnko la k'a bila sira ɲuman kan ani k'a tunɔli k'a cɛbɔ o dɔrɔn tɛ an balimaw ni caman sɔrɔla a la o tuma a n'a bila dufa kɔnɔ ten wa a tɛna kɛ ten dɛ ɲɛdaba dɔw bɛ yen jamana yɛrɛ tɛ taa koba minnu kɔ an balimaw hakaja ko a fanba ka taa ni ka don o da fɛ minnu n'a sɔrɔ a bɛ ye a yanga ka bɔ wa malidenw b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ général d'armée Asimi Goïta Mali faama fɔlɔ ye nin hakilina min ta a bɛ bila o minɛn kɔnɔ san o san olu bɛ bɔ ka jaabi di nka u y'a jira k'a fɔ san 2024 an balimaw o sa de ji dira ka tɛmɛ san caman da kan barisabu u ye sefa wari min sɔrɔ an balimaw a nafolomugu cayara dɛ sefa wari miliyari hakaja 978 miliyɔn 300 o danbɛ o ka subahanallahi an balima nin ye nafolomugu caman ye min n'a sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a fan caman bɛ olu de taara ɲɛfɔ jamana ɲɛda kuraw hakaja olu jidili la minnu n'a sɔrɔ jamana yɛrɛ hakaja a b'i ka ɲɛda kuraya sɔrɔ o kɔnɔ jamana den ɲumanya walima jamana yɛrɛ bɛ ɲɛbɔ a ka jamana fɛ ni koba minnu ye o an balimaw hakaja olu bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ k'a caman taara o de fɛ ni maa min y'a ta k'a lajɛ an balima i b'a ye k'a fɔ cɛncɛnni tiɲɛ na min kɔni ye nisɔndiya koba ye o sira ka sɔrɔ a kɔnɔ kunun ko araba minisiri ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Urukiyatu la ale yɛrɛ nisɔndiya kojugu ko an balima ko n'u ma farati kɔni ka to ka nin kuma ninnu fɔ ale ɲɛna a lakali cogo b'ale yɛrɛ kɔni nafili minisiri ɲɛkɔrɔ barisabu n'i ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma kɔni ɲaga ka d'i ma n'i ma farati i bɛn'a sɔrɔ a y'a tɔ fa nunji ni daji fɛ kunnafoni nouvelle horizon kun y'a fɔ b'a ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw ko ten ko ne tɛ sɔn nafigi kuma ma o ye kalo de ye a fɔbaga de ma don i ka ni ɲɛji buruburuni ye n'o tɛ e yɛrɛ b'a hinɛ minɛ a fɔtɔ kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ ne bolokɔrɔ min tɔgɔ ko Suwadu Bamakɔ wuladani anw ka sɔrɔ minisiri Bɔbɔkɛ Aluseni Sanu ko a bɛ bɛɛ lajɛlen daldɔnniya k'a fɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ fɛn min fura ɲinina n'o bɛ tali kɛ banbanciya la k'an k'a da o la souveraineté yɛrɛtigiya ani an ka k'an yɛrɛ ta ye an balima ko ninnu ma nɔgɔn o de y'a to saga n'a ka waati karatu maaw bɛ bɔ ni karatu ko dɔw ye kunnafoni jugu waleya kulo dɔw minnu bɛ kɛ sababu ye ka jamana hakaja a marakɛlaw ni maradenw ka se k'u hakilina fɔ ɲɔgɔn kɔ kɔsa laban in kɔnɔ a b'a fɛ ka mun fɔ réseaux sociaux ka diɲɛ kunnafoni sɔrɔ sira laban kan Facebook an balimaw ka taa se min bɛ tali kɛ WhatsApp groupe ani fɛn caman sanfɛ an bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔsili kɛ o barisabu karatu kuma dɔ tun b'a la ka kolongolo nka minisiri ye ko in jɛ i n'a fɔ pɛrikale kuma in tun bɛ mun ko fɔ min bɛ tali kɛ Mali ka sɔrɔ bolo la taxes ni recettes fɛn minnu bɛ yen nɔ ni Mali hakaja ka taa se an balimaw sara nasiraw fɛ baarakɛlaw ka sara nasiraw fɛ dɔw tun b'a la ka karatu kumaw fɔ jamana bɛna wuli ka jɔ kɛ koyi ka se ka politique kɛ ka ɲɛsin nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ e ko dɔ tɛna fara aw ka impôt sarataw kan wa jamana bɛna dɔ fara aw ka taxes sarataw kan wa jamana hakaja sara minnu bɛ bɔ jamana tɔgɔ la n'o bɛ tali kɛ jamana fonctionnaires la minnu b'a la ka ca kɛ jamana ye dɔɔni bɛna bɔ a bɛɛ lajɛlen sara la gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ ni maa min ye nin ko ɲɛ lajɛ bi jɔn bɛ se ka miiri k'a fɔ ko jamana faamaw hakaja k'u bɛ ka miiri jamanadenw na n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ ko caman bɛ yen olu kɛra kɔsa laban in na yɔrɔ ni ninnu bɛ miiri jamanadenw na u ka kan ka ninnu kɛ wa haraba kuma minnu n'a sɔrɔ u tɛ kala yɛrɛ la an balimaw ni taafan tɛ u la nka laɲini kelen de tun bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka se ka jamanadenw futinɛ k'u bila fanga la ani ka se k'u ka hakaja danaya fɔ fanga marabaaw olu ka hakaja jigiya kɔ nka
a dɔnna barisa bɛ ɲ'a fɔ an balimaw b'o kɛ la kɔni ma fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ k'i b'i dogo dimɔgɔ b'a la i bɛ fu de la barisa an balimaw i kun ka ɲɛ fɔlɔ i b'a sɔrɔ dimɔgɔ kɔni sigin bɛ i tɔw fɛ i tɔnda fɛ kunnafoni lase sɛbɛn ka ɲɛfɔla o de y'a to minisiri ye ko in minɛ a ka ja a minɛyɔrɔ la kunun ko a ye nin lase k'a b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la nin karatu kuma minnu b'a la ka fɔ ha ka ja k'a fɔ minisiriso de y'a lase walima jamana faamaw de y'a lase a ko kaloma tɛmɛ kuma in kan nka bɛɛ lajɛlen k'i janto olu b'o de fɔ kunnafoni sɔrɔ siraw a sɔrɔ cogow ani a sɔrɔ yɔrɔw la n'an m'an cogo dɔn o la karatumaw sanga n'a ka waati nin de y'u ka laɲini ye jango an ɲɛsin b'an ka jamana min ma an balima dɔw ko nin bolo bi mali yɛrɛ kuma ka fɔ da la o de ye kɔlɔlɔ ye mali ka ɲɛtaa sɔrɔli o de ye dɔw bolo tasuma ye o tuma f'an k'an cogo dɔn olu kana don an sen kɔrɔ barisabu an balimaw ha ka ja tɔnfilenso kɔni tɛ sunɔgɔ abada lezi olu bɛ an kɔ sanga n'a ka waati minisiri ko a dan b'a la maliden n'a ka hakili ɲumanya kama bɛɛ lajɛlen na faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin na kunnafoni suwa de bamakɔ wuladani a fɔ b'a kun ye ale de ye bi aw bonya b'a la an balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw ko ten ko i ma fali bugɔ o bugɔ an balima i bolo kɔni bɛ dakɔrɔ de la o barisabu k'a bɛ ala ka fali da dɔ bɛ k'a dasi kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ ne bolo kɔrɔ min n'a y'a sɔrɔ an balimaw n'a ko ten halisa ko suwadu bamakɔ wuladani a y'a yira k'a fɔ an balimaw min bɛ tali kɛ DGCC kunun ko u ye a ka ja min bɛ tali kɛ taji feere yɔrɔ dɔ karatu hukumu kɔnɔ u ye tɛgɛ da u ka ten ŋami k'u ka datugu kangarida u y'o kɛ caman na o tuma ko kangarida t'a la bilen koyi ne kɔni minɛna taji kɔni a feere juguya la karatu la ko bolo na da e ka k'i ka da kɔni k'o tugu ten ŋami o nin ye jamana faamaw ka hakilina kura ye o tuma an balima ko kangarida banna koyi ni min minɛna karatu ko la an balima k'e na kɛ ka tɔw ladi yaasa ka kunnafoniw kun cɛ halisa an na taa ɲɛ teliyala n y'a fɔ Air France ko nin nkalon in tile 30 nata an balima n'ala sɔnna ko ale n'a ka datugu mali jamana kɔnɔna na o tuma k'ale ka baaraw tɔw na to sa agence de voyage o tuma o baaraw ko olu n'a a tɔ to olu bolo ka se k'a jidi ɲɔgɔn fɛ mais min kɔni Air France kɔni ko ale n'a ka daw datugu mali jamana kɔnɔ san 10 sigiyɔrɔma caman baara ɲɔgɔnya kɔfɛ ninnu ko a ka ja ko u bɛna taa an bɛ dugawu kɛ baara ɲɔgɔnya o ja baara ɲuman jɛ o jɛ n'a bɛ fara ka sɔrɔ tigɛlima t'a kɔnɔ dɔgɔlima t'a kɔnɔ fadenya t'a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ha ka ja o ye hɛrɛ de ye ala k'a kɛ ten sɛbɛnnikɛlaw y'a jira fana an balimaw k'a fɔ n'ala sɔnna ma ko denmisɛnw ka ha ka ja baara kolonw ani baara fangamakɛliw k'u jakuya k'u bila ku la fɛn min n'a sɔrɔ diɲɛ tɔnba ma a ka ja a daga o y'u gulo sariya nimoro 182 na n'ala sɔnna ma ko mali jamana kɔnɔ faamaw k'u hakili to a la kosɛbɛ o de y'a to fana min bɛ tali kɛ siniwaw la olu y'an ka jamana fo kosɛbɛ an ka kɛnɛya bunakun kan ko an ka minisiri ani an ka jamana faamaw k'u ye wulikajɔba kɛ kɔsa laban in kɔnɔ kɛnɛya bunakun kan an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka jamana to basigi ye ani tilennenya ani a ka ja ɲɔgɔn minɛ o kɔnɔna na o de fana na dansigi bi kibaruyaw la ka sɔrɔ an hakili bɛ an ka kibaruya dila maa saba min n'a sɔrɔ u bɛ kogobolo 4 ni ɲɔgɔn cɛ Sihana Takiyo Abdramani Keyita ani ka taa se Yusuf Sissogo yarabi ala ka bɔ n'u ɲuman ye an kana baara in ka a kɛ ɲɔgɔn fɛ kiiri tigilamaw k'u fana fo a ka ja u ka hakilinaw la ani u ka baaraw boloda cogo la bita a na jɔ nin yɔrɔ in na yan aw tulo garijɛgɛ n'aw ɲɛ garijɛgɛ kɛra nin de ye Burama Sanogo sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ka bɛn nin waati kofɔli ma ka sɔrɔ kuma in de kun ye anw se k'a bɔ yan k'aw lasɔrɔ Janɲuman fa fɛ Augustin n'a ka jamakulu Yusufɔ k'u fo Mulayi Ture fo ka taa se sirifokɛ ma Musa Hayidara Grand bɛ ale bɛ arajoso kɔnɔ ka kumakan zɛruma sama ka bɔ a kɔnɔ k'o lase aw ma Jalakɔrɔji a bɛna ta an b'an ka dugutigiw fo Kulubalakaw a ka ja k'u fo k'u waleɲuman dɔn dugutigi kɔni sara an ma filanan sɔrɔ a la fɔlɔ ko ne ka k'a ka nɔrɔ bila ne kun tɛ n tɛ sigi Kulubalakaw ka dugu kunna ala ka sini fara an si kan. We'll be right back.